waati laban in na min ye jamana kibaruya baw ye ani jamana kibaruya sinsinnen dɔ olu bɛ taa di maaw ma kɔ kan o la sa maa dɔw sɔmi kɛra olu la sa k'olu de bɛ nin kibaruya ninnu di tɛgɛdara maa saba min kan a bɛɛ lajɛlen a fɔlɔ kɔni la belebeleba o ye polisilaka ye tɔ fila ko u bɛ k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ kibaruya jɔnjɔnw jamana ka sɛbɛn ɲumanw jamana yɛrɛ ka gundola ko k'u b'o de ta k'o di maaw ma kɔ kan minnu bɛ bɔlɔlɔ kan n'u bɛ laseli kɛ san kalo 12 min ye jamana yɛrɛ ka sɛbɛnw ye waleya min bɛ k'u ka minisiriso kɔnɔna na waleya min bɛ kɛ calatigɛ jɛkulu dɔw kɔnɔna na kibaruya minnu ni jamana yɛrɛ ka gundo minnu bɛ yen k'u y'olu dɔw ta o sɛbɛnw n'o fɛnw sɛgɛsɛgɛli senfɛ sa ni maa saba kɔni olu kɔni tɛgɛ dalen don olu ka nin waati in na bamakɔ yan min ye Union Africaine ye ka kɛ ni bingali min taara ka ɲɛsin Mali ma ale ye foli ta ka ɲɛsin Mali ma ka senkɔrɔma dondoli kɛ k'a yira sa ko waleya min kɔni kɛra sa ko ale b'o kɔn bi a b'o kɔn sini ko sabula a ma bɛn ale ma bi a ma bɛn a ma sini fɛɛrɛ ni dabali fɛn bɛ sigi sen kan Mali bɛ se ka taa ka maliya la cogo min na ko o y'olu taalan ye kɛnyɔrɔbakaw fɛ yen maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka munna bin taara kɛ kɛnyɔrɔba kasobon kan nin wulikajɔ in senfɛ ni dun y'a jateminɛ kimɛliw ni jateminɛw bɛɛ la i b'a ye k'a fɔ Bamajɔ n'u ka walekɛbaaw e ko olu bɛ kaso in kɔnɔna na o siga bɛ maa caman na nka maa minnu bɛ yen kɔni ko olu kama ko a na kɛ ko min ye bingali in ye a taara ka ɲɛsin kasobo in ma kasobo ɲɛmaaw k'olu kɔni sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la min ye wulikajɔ in ye k'ale bali minisiri min bɛ sɛnɛko kunna n'o o ye Samakɛkɛ ye ale bɛ munumunu salola nin waati la Buguninkaw fɛ yen samiya bɛ se ka sigi ka ɲɛ cogo min musaka min yɛrɛ dira jamana fɛ sa o ye sɛbɛnwari miliyari 164 ye tɔni 12 bɛ se ka sɔrɔ cogo min o la sa sɛnɛ yɛrɛ kan ka kɛ cogo min sɛnɛ baaraw kan ka sigi sen kan cogo min na min ye Bakari Samakɛ a bɛ ka yaala k'o ɲɛfɔ sɛnɛkɛlaw ye a taara foro dɔw kɔnɔ Zancɛbugu kɔnɔna na ka taa olu kɛ u kɛcogo lajɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sigi sa samiyaji yɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na baaraba minnu bolo dalen don fana ani ji bɛ se ka sɔrɔ cogo min na baara in bɛ se ka sigi sen kan fana min na ka fara san ɲɛsin kɔɔri ko ta nasira ma fala ye jasɛntitigiw o k'a ka t'u ka yɔrɔ la yɛ dɛ fɛn ɲɛnama min bɛ k'a tobi n'olu kɛlen ka taari 50 ni kɔ bila u tɛ se ka sɛnɛ kɛ a la k'u tɛ se ka minisiri to yen ten k'a kana ka dan Buguni ma k'a ka t'u fana ka yɔrɔ lajɛ a k'a dɔn ko degun b'u la keɲebakaw fɛ yen min ye nin waati in na sa a yɛrɛ k'a fɔ min ye samiya kɔni bɛ ka don ni samiya bɛ ka don fala ye paliko kuma de bɛ na yaasa ka se ka maaw kisi min ye palibana ma sa jɛnɛjɛkulu olu faralen don ɲɔgɔn kan sa ka se ka min ye sange sulen kɔni o dili baaraw kɛ Yɔrɔdi Sahɛlikaw fɛ yen ale ni Minakakaw fɛ yen Croix-Rouge fana kɛlen don ka wulikajɔ kɛ o hukumu kelen in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Minakakaw fɛ yen Croix-Rouge kɔni ye donbolo kɛ sifinw ye ka taa se maa minnu bɛ yen bi ni olu bɛ degun kɔnɔna na denbakɛ kɔlɔsi o baaraw fana ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma yaasa u bɛ se ka kisi cogo min na kuma tɛ samiya min donta filɛ nin ye Segu dɔgɔtɔrɔsoba n'o ye Ɲɛnakɔrɔ fɔnba ye olu tun kan ka baarabila kɛ bi nka baarabila in ko a bɔra a ma pewu min ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u tun bɛ ka laɲini min kɛ n'o y'u ka laboratoire bloc opératoire ye ka taa se u ka scanner ma n'u ka imagerie minɛnw ani fura yɛrɛ ka se ka sɔrɔ ka bila dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na k'u ni minisiriso ye sigi ka fɔ kɛ a ko la o la sa minisiri min bɛ yen n'o ye colonel major Asaba Jalo ye k'a n'a ka maaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛw ka sigi sen kan dɔgɔtɔrɔlaka ninnu yɛrɛ n'o y'u ka lafasajɛkulu ye olu y'a yira sa fana k'a fɔ ko minɛn kɔni kunfɔlɔw ani layidu kunfɔlɔw k'olu bɛ ka timɛ Segu dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na o kɔrɔ ko bi grève ko ale ma bɔ nin waati in na denmisɛnnin caman bɛ Faransi nka u somaw olu ye yangaw ye a caman kɔni ye yɛlɛmanikaw ye fala ye k'olu bɛna na sɛgɛnna fiɲɛbɔ la san o san baara min bɛ kɛ sa u bɛ sigi sen kan cogo min na dɔw bɛ Mali ale nationalité b'u bolo cogo min Faransi fana ta b'u bolo ten nka u t'u bali ka na faso la ka na kow kɛ cogo lajɛ jamana bɛ cogo di faso bɛ cogo di min ye a caman bɛ fala ye k'u tɛgɛlankolon tɛna fana han o la sa marabolo min bɛ yen n'o ye fanga ye Jafunu ani Gori ko yen kɔni kɔnɔna na kosɛbɛ min ye denmisɛnninlaka ninnu caman ye u bɛna na sɛgɛnna fiɲɛbɔ la ye san o san wa a baara dɔw olu yɛrɛ daminɛna ka ban an bɛ taa Segukaw fɛ yen Segukaw ka kɔrɛ ni ale bɛ kalan kɛ maaw kunna Segu ni dɔnko ta nasira la sa ale ye jɔnjɔn di k'a ka maaw ma maa minnu bɛ yen n'olu kɛra ɲɔgɔntɛ ɲamadaw ye u ka kalanso in kɔnɔna na ni maa ninnu sa olu tɔgɔ kɔni dara an ka ɲɛgɛnkɛla Abilaye Konate la baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra CICB ale kɔnɔna na jɔnjɔn di kɛnɛ kan Kiba Jalo ale tun bɛ yen. Ne ye diplôme in sɔrɔ nisɔndiyalenba de don ka d'a kan nin ye san 2 baara nafa de dilen an ma bi baara in a kun ka gɛlɛyani dɔw kun b'a la parce que f'i ka kalan ni baara wɛrɛw concilier mais Ala barika la an sera k'an cɛsiri ka a kalan kɛ donc an y'a nisɔndiya sɔrɔ.
Ni diplôme kɔni a nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka ban ka da kan fɛn mun don a ɲɔgɔnna man ca an yɛrɛ b'a fɔ ko nin ye baara unique de parce que a falenna an fɛ yan a suma an fɛ yan a falenna an fɛ yan a lawaleya an fɛ yan nɔ ekɔlidenw bɔra yɔrɔ caman donc a b'an ka kɔrɔlenw kofɔ a bɛ taabolo caman kofɔ donc anw fɛnɛ bɛ baara k'o de kan sa walasa minnu y'an kalan olu k'a dɔn k'olu ka baara kɛra baara nimisi wasalen k'a kɛ jamana bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ mun na. mun bɛ ne bolo ka fara a kan o ye k'a fɔ minnu ye bataki sɔrɔ sisan o k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye ko kura de daminɛnen ye an b'a ɲini u fɛ u tun bɛ mun na u ka caman fara o kan. O k'a kɛ pour que fɛn o fɛn ye an ka dɔnni n'an ka seko ye o ka se ka taa ɲɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ u ka se ka segin so u k'u fa siɲɛ dɔn u k'u ba siɲɛ dɔn o dun a tɛ se ka taa ni aw sigi aw ka kalan o b'o yɔrɔ fɔ kosɛbɛ dɔnnikɛlaw bɛ yen nɔ mais aw fana ye dɔnni mun b'aw bolo sisan aw de bɛ se ka dɔnnikɛlaw fara ɲɔgɔn kan pour que u ka se ka yiriwa ni aw ye jate minɛ an ka yɔrɔ farafinna yɔrɔ in bɛɛ la an ye dɔnni saba sɔrɔ a fɔlɔfɔlɔ ye an facɛ ye a filanan ye suraka arabu minnu nana mara a marali ma diya dɛ mais u taara ka fɛn to nazaraw nana u ye marali kɛ narali ma diya mais u taara ka fɛn to o ma se ka an ka kɔrɔlen si tunu cogoya si la ne bɛ mun ɲini aw fɛ aw ka segin kɔ. an bɛna diplôme di an ka kalandenw ma parce que u ye baara mun kɛ an bɛ se k'u fo o baara la kosɛbɛ n bɛ fɛ k'an da don ICAM la dɔɔni parce que ICAM ka laɲini ye mun ye a b'a dɔn ko a bɛ fɔ kuma caman ko seko ni dɔnko bon sisan an b'a fɔ ko mɔgɔw b'a dɔn ko dɔnni tɛgɛrɛ tɛ bilen tɛna segin o kan mais sisan hali n'a b'a dɔn ko dɔnni tɛgɛrɛ tɛ jumɛn de don o de kan ka faamu fɔlɔ et puis mɔgɔ min bɛ se k'o faamu olu kan ka kalan ka dɔnniya ɲini k'o faamu donc n bɛ fɛ k'o fɔ k'an ka kalandenw fo parce que u y'o o kalan de kɛ an ka karamɔgɔw n b'u fo olu mun caman bɛ bɔ Mali la mais caman bɛ salle kɔnɔ caman fana bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na parce que an ka kalanso Mali dɔrɔn ta tɛ Afiriki bɛɛ de ta don parce que n'i ka dɔnniya n'i y'o dɔn ba la mais n'i taara dɔnniya ɲini fan wɛrɛ fɛ fana ka na k'o fara i ta kan o kɔni ka ɲi donc o ye k'a fɔ ko an ka karamɔgɔw u y'u kalan fɛn caman la par exemple n'a fɔra diɲɛ kɔnɔ sɛbɛnni min bɛ kɛ seko ni dɔnko kan a bɛ kɛ cogo min na n'a fɔra politique culturelle o y'o kalan wari bɛ sɔrɔ seko ni dɔnko la cogo di o y'o kalan ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara kɛ cogo min na i n'u kan ka baara kɛ norme la cogo min na o y'o bɛɛ kalan mais u ye fɛn kelen fana kalan o y'a daminɛ n'o kalan ye maa o maa nana an ka institut la a bɔra Mali la o a bɔra dugu wɛrɛ la ka na a ye fɛn fɔlɔ mun kalan o y'an ka valeurs ye an ka laadalakow an ka maaya n'an ka danbe u nana u ye dɔnko caman kɛ u ma foyi wɛrɛ kalan fɔlɔ n'o tɛ parce que an b'a fɔ ko an fɛ yen an tɛ se ka an ka jamana jɔ an tɛ se ka an ka organisation n'an ka entreprise an tɛ se k'olu jɔ an b'a kɛ tubabuw fɛ yen cogo min na donc il faut que an yɛrɛ dɔn fɔlɔ an ka baarakɛcogo o ka sigi an ka maaya n'an ka danbe kan. fala yana an ka taa kɔkan kibaru la i yɛrɛ hakila jigi énergie di Mali ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan
min ye nin waati na kuran kɔni ko a tigɛlen no yɔrɔ dɔw la. Baara in a bɛ tali kɛ min na sa o de ye k'a fɔ ko u ka nɛgɛjuru sira ni min bɛ kuran yɛrɛ ta ka don Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na k'o de kɔni kɛlen no ka gɛlɛya sɔrɔ nin waati na min bɛ na ni kuran ye k'a tila. U y'a yira sa k'u kɔni ka cɛdenw bɛ baara kan yaasa cogo min na baara in bɛ se ka ban joona ka bɛn ni maaw sago ye min ye kuran ye bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min. Énergie Mali sa ko a bɛ hakɛto ɲini kɛ a ka client bɛɛ lajɛlen fɛ degun min n'u bɛna o sɔrɔ nin waati in kɔnɔna na. Sɛbɛn bɔra maa min yɔrɔ o ye Aramatu N Kamisogo ye ni ale bɛ Kanlakaw ka sigi la ale de ye énergie secrétaire général ye. Kɔkan kibaru an bɛ taa o daminɛ wɔlɔfɔw fɛ yen Fala ye u ka jamanakuntigi Jabala la n'o jamanakuntigi yɛrɛ o ye Basiru Jomayi Jakar Fayi ye a ye maaw fara ɲɔgɔn kan Fala ye k'a jira k'a fɔ ko a bɛna n'a ka parti politique sigi han n'o y'a ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ye. Kibaruya in kɛra maire 100 ɲɔgɔnko o tun bɛ kɛnɛ kan min ye waleya in sa a kɛra u ka faama sigiyɔrɔ yɛrɛ la min ye nin ko in ye. Nin bɛna n'a to sa Basiru Jomayi Jakar Fayi a ka se ka sira don a ka politique ko ta na sira fɛ sabula kabini ani Pastef maaw karila ɲɔgɔn na a yɛrɛ kɔni kun kɛra sa tɔnjɛkulu t'a bolo a kun ye fɛɛrɛ ɲini wasabulon kɔnɔna na sa n'u bɛ se ka yamaruya a ka tɔn ɲɛmaya kɛ olu y'a jira sa ko a tɛ se ka to nin na ko ka tɔn ɲɛmaya kɛ. Wɔlɔfɔw fɛ yen ko min ye baara sɔrɔbaliya ye sifinnakaw fɛ yen 100 sira la a taara yɛrɛ sɔrɔ fo 22 buruburu 9 na kelen buruburu 2 k'o de farala kan ni san laban ninnu na musolakaw k'olu de ka ca ani denmisɛnninw minnu bɛ togodaw la olu de kɔni tɛ baara sɔrɔ kosɛbɛ min ye maa minnu fana bɛ sa n'olu ye baaraw sɔrɔ sa olu ka baaraw fana tɛ baara jijalenw ye min bɛ se k'u nafa ka se ka maa wɛrɛ fana nafa. Sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ Senegalikaw fɛ o de ye nin wulikajɔ ninnu kɛ k'a jira sa ko baara sɔrɔ kɔni a gɛlɛyalen don bi Senegalikaw olu fɛ yen. Togo jamana ɲɛmaaw olu y'a jira sibiri don ko sanba min na n'u ka jamana kɔnɔna na maa 5 de nin tora a ko senfɛ juin kalo tile 28 a n'a tile 29 ko sanji in ye tiɲɛniba de kɛ wa maa 5 de nin tora la. U ka jamana ɲɛmaaw y'a jira sa k'a fɔ ko maa minnu sigilen don jitɛmɛsiraw la maa minnu bɛ sa n'olu kɔni kɛlen don ka kɔgɔjibolow bɛɛ lajɛlen minɛ ji ka se ka woyo ka taa kɔgɔji la k'u bɛna fɛɛrɛ sigi o la. Gouvernement yɛrɛ y'a jira sa k'a b'a ɲini dugudenw fɛ k'u hakili t'u yɛrɛ la kuma tɛ ko ji tɔ ko halisa a bɛ sanfɛ. Alizerikaw taara wasaden kalata la alamisa tɛmɛnen kalata in kɛra waati gɛlɛman kɔnɔna na min ye sɔrɔ ko ta na sira fɛ a yira sa k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ yen n'o ye fanga ŋwaradabaw ye u ma sɔn fiyewu olu ka kɛ cɛbɔ ye k'o y'a to maaw y'u yɛrɛ minɛ kalata in na maa 25 o de tun kan ka bɔ ka taa kalata in na. Ugandakaw fɛ yen Kampalakaw fɛ yen sa u ka fanga ŋwaradaba min bɛ yen n'o ye Kizza Besigye ye ko ale ka kiiri o kan ka sigi sen kan min ye nin fanga ŋwaradaba in ye sa a ka kiiri in sen fɛ a yira sa k'a kɔni tun ye janfa de boloda janfa min n'a tun b'a fɛ ka jamana yɛrɛ dafiri o la sa u y'a jira sa kɔni k'a fɔ k'a ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ min ye jamanadenw ye olu kɔni caman dusuma kasalen don nin ko in na sabula u y'a jira sa k'a fɔ ko ani maa min kɔni bɛ ka jɛ ka baara kɛ k'o ye général dɔ ye o général yɛrɛ ye 5 don fiɲɛ na ka taa n'a yɛrɛ ye. Kodiwarikaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ politiki ko ta na sira fɛ Fala ye ko sɔnnɔgɔya bɛ sɔn ka na tile 2 in na han sabula min ye Laurent Gbagbo ye a ko k'a bɛna kumaɲɔgɔnya don ani fanga baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye RHDP ye yaasa u bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ cogo min na ka kumaɲɔgɔnya don u ni ɲɔgɔn cɛ. Ale dun de jatelen don bi ko fanga ŋwaradalaba belebeleba Kodiwarikaw fɛ yen. Irankaw bɛɛ lajɛlen k'u farala ɲɔgɔn kan ani diɲɛ jamana 100 ɲɔgɔnko ka taasibila kɛ u ka giri ye n'o ye Kameni ye. O janaja baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra sa sibiri tɛmɛnen maaba caman nana kɛnɛ kan nka min y'a denkɛ ye n'o ye Monjata ye ko kabini ale kɔni sugandira ka bila Kameni nɔna Fala ye ko maa ɲɛma da a ka fɔlɔ kɛnɛbaw kan. Etats-Unikaw ka jamana lakana minisiri min bɛ yen n'o ye jamana kɔnɔna lakana minisiri ye ale y'a jira sa k'a fɔ ko min ye kununko ye ko maa damadɔw bɛ yen Amerikɛnw ka jamana yɛlɛma hɔrɔnya san 250 hukumu kɔnɔna na Fala ye maa minnu ko ko farajɛw dɔrɔn de ye kuma ye minnu ka fusamantiya ta ka ɲɛsin siya tɔw ma ka min ye farikolo jɛmanw k'olu fisaya ni bɛɛ lajɛlen k'olu maaw fana yera u ka san 250 in ɲɛnajɛ la. Jamana ɲɛmaaw y'a jira sa ko bɛɛ n'i ka ko faamuya cogo don olu t'o jate kojugu ye kuma tɛ bɛɛ y'a ale ni kanabila o sinsinnen don Amerikikaw olu fɛ yen. Kɛlɛ min bɛ Ukraine kɔnɔna na sa OTAN maaw y'a jira sa k'a fɔ ko u nana u da don a la sabula a jira k'a fɔ ko Irisilakaw kɔni bɛ ka dɔ fara a ka gosili kan hali bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye u ka faaba ye n'o ye Kiev ye sa ko kɔni ye gosili kɛ ye min ye nin baara bɛ ka kɛ wagati min na sa a jira sa k'a fɔ ko sa ko Irisilakaw taara yɔrɔ dɔ yɛrɛ sigi u ni Ukraine dancɛ la. Trump y'a jira sa ko ni Ala sɔnna a ma ko ale yɛrɛ ni Ukraine ɲɛmaaw na kuma
sirikaw olu fɛ ka kɛrɛnkɛrɛnni OTAN ale ka lajɛ dɔ ye halisa ale fanfɛ bolo ninnu fɛ Egypte jamana ɲɛmaa n'o ye Général Abdel Fattah al-Sisi ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bɛnkan foyi tɛ se ka sɔrɔ olu ni Israël ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ ko Israël kɛlen don k'a bila a kunna k'a fɔ sa ko fo min ye Gaza ye a ka yen ci ko ni Israël kɔni ma Palestine la ko dɔn ko jamana kaana bilalen fala ye ko olu ni Israël tɛ jɛ ka foyi kɛ ɲɔgɔn fɛ o la sa Américains olu kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ sa yaasa cogoya min na kɛlɛ kana wuli Gaza kɔnɔna na tuguni waati yɛlɛma ale kɔlɔlɔ bɛ ka boli nanzaralakaw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na funtenikisɛ barika bonya kojugu ko maa caman bɛ ka sa nanzara jamanaw la n'o ye Europekaw ye u yɛrɛ y'a yira sa ka fɔ sa k'u yɛrɛ kɔni ma min faamu fiɲɛkolon fandanbada ni ji min bɛ yen ko n'olu bɛ k'o ɲini olu bɛ ka lafiya min ɲini k'o tɛ ka sɔrɔ nka sen na sa min ye fiɲɛkolon fandanbada ye k'o fana nana fara a kan ani funteni lahaw ta min b'u ka jamana kɔnɔ u yɛrɛ y'a yira sa ko fɛɛrɛ ka sɔrɔ ko suntɛ ko nin ko in a bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don olu bolo nin waati in na funteni fala ye ale ma ɲi dɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na coupe du monde ale kɛnɛ kan lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kunun ko coupe du monde ndulatan ba fila tun bɛ yen ndulatan fɔlɔ n'o kɛra safo tɛmɛnen kɔfɛ fala ye o ye Norvège ale ye se sɔrɔ Brésil ka 2-1 min ye Norvège kaw kɔni nin ye olu fana taalen ye quart de finale la min ye balontan in ye Erling Haaland ni a fana donna tariku la han fala ye sabula kunun ko a ye celu 2 min dasi nin ye ale ka celu kɛra 6 ye min ye Mbappé ta ye 6 ye Lionel Messi ta ye 6 ye maa kofɔlen min filɛ nin ye k'a kɔni ye Brésil ɲɛ k'o kɛlɛkɛlɛji la Brésil min fana n'ale Neymar la joué Neymar yɛrɛ o yɛrɛ sera ka ngɔyi penalty sɔrɔ o ye o don bisa min ye ndulatan filanan o kɛra ndulatan dumanba ni ndulatan jijalenba ye o y'a to sa Angleterre ale ye se sɔrɔ 3-2 ka taa min ye Mexique ale juguya la Mexicaw kɔni u yɛrɛ ka ndulatan terrain ka fala ye Jude Bellingham a ye celu dasiko 2 kɛ Harry Kane ale ye penalty wɛrɛ don tuguni a fana ka celu nin t'a fana k'ale 6 ye de a fana bɛ 6 la u bɛ ɲɔgɔn kɔ sa dɛ Messi ma joué fɔlɔ dɛ kari ale ma joué fɔlɔ min ye bi ndulatan min bɛ yen sa fala ninnu bɛ bolola bi dɛ Espagne ale ni Portugal o bɛna na kɛ bi ni Ala sɔnna ma n'o bɔra yen sa min ye Mexique o tana ka ban États-Unis ani Belgique olu bɛ joué o ndulatan yɛrɛ kuma cayalen don fɔlɔ k'a sɔrɔ a ma se fɔlɔ yɛrɛ 8e de finale tɔ 2 ye min ye sa o bɛna na kɛ sini sa kɛ Argentine ale ni Egypte min ye Suisse ale ni Colombie olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ndulati ninnu bɛɛ lajɛlen fana kan ka kɛ États-Unis ni Belgique o fana bɛ yen sini nka olu ta ye 2h du matin bi 2h du matin o ye olu ta ye o ye ni Ala sɔnna a ma jaabi mana sɔrɔ nin bɛɛ la an n'o da o tulo kan fala ye Brésil ni Norvège ka ndulatan bannen 8e de finale Marquinhos ko ni ale ka jalatigi ye Paris Saint-Germain fana ndulatila don a ko nin ko in kɔni ko nin jaabi tɛ se ka ɲɛfɔ yɛrɛ ko nimisa dan don ko nka ko ni tɛ balontan ko nin de b'i sɔrɔ dɛ ko mɔgɔw yɛrɛ ka kɛ ndulatan kɛnɛ kan i ko ni t'u la ko o jaabi ye nin de ye Neymar ko ale ma don joona ko nka ko Ala y'ale garisɛgɛ diya ale sera ka penalty 1 sɔrɔ ko ka o don nka kasi kɔni o ma se ka bɔ a ɲɛji la fiyewu a ko n'Ala ma farati ko e kɔni t'ale ka coupe du monde laban ye Neymar e tatɔ équipe kɔni na san 4 nin kɔfɛ o bɛ gɛlɛya dɛ min ye coupe du monde kɛnɛ kan halisa Erling Haaland ko ale de kɔni kɛra min ye Brésil ka maafala ye koyi
kɛrɛnkɛrɛnnen ala sanga 80 ni sanga 90 na Erling Alani ko ya ka celu yɛrɛ kɛ 7 ye siɲɛ kelen fala ye min ye ndulati ye k'a kɛra ndulati jijalenba ye celu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen dasira ndulati ban waati min ye Mexicain ka ndulatira ye n'o ka gardien ba in ye a fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni kun y'ale ka coupe du monde 6nan ni laban ye a fana ta kɛra kasi ko da ye kasi min ni o ma se ka jɔ fiyewu penalty min n'o o donna n'o o donna sanga 13 na a fɔ u ye penalty min jɛ sanga 13 na maa min y'o jɛ sa n'o ye Bruno Guimaraes ye ko k'a dangalen don dɛ u bɛ k'o de fɔ a ma ko maa dangalen don k'a ma se ka penalty don cogoya si la Angleterre ni Mexique ta fala ye Mexicain y'a yira sa k'a fɔ ko olu kun t'u ka don ɲuman na ko n'o tɛ k'olu ye wulikajɔ ni baara ni se min sɔrɔ nin ko in na labɛn nin ko in kama k'olu yɛrɛ kun bolo k'u bɛ taa ko f'u ka coupe finale la ko nka ko ballon fana ye nin de ye i bɛ dɔ kɛ dɔ fana bɛ k'i la i bɛ se dɔ la dɔ fana bɛ se la ko n'olu ka se bannen wa a daminɛ Mexique tun ma ci han ayi o mɔgɔ si m'o gosi kabini a daminɛ u ye bɛɛ gosi fo ka na se nin yɔrɔ in na ayiwa kuma min bɛ dugu kɔnɔ bi fala i b'o dɔn wa ko ballon ni politique ko a tɛ taa ɲɔgɔn fɛ ko nkalonfin min ye États-Unis jamanakuntigi ye k'a ye FIFA ɲɛmaa wele min ye États-Unis ni Bosnie kan ndolantan bannen u ka ndolantan bɛ yen n'o ye Forlan n'o Bolongo min ye ni ale ye carton rouge sɔrɔ ko k'a fɔ Gianni Infantino ye k'a k'a lajɛ k'u k'u bolo segin kɔ koyi min ye FIFA ye k'u y'u bolo segin kɔ han fala ye e ko kamalen tɛna na jouer États-Unis ka ballon na o ni Belgique de k'a bɛ jouer ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ko in ka kɛ dɛ san 1992 ko FIFA kun delila k'a ɲɔgɔnna kɛ ko nka k'a FIFA kelen maaw fala ye ni fantan jamanaw de b'a fɔ olu ɲɛna i ka jamanakuntigi t'a da don politique ballon ko kuma na politique ko kuma tɛ tugu ballon ko kuma ko kuma na ko Trump ye mɔgɔ jumɛn ye sɔgɔmada in na ta an b'o kun cɛ o yɔrɔ la n'Ala sɔnna a ma jaabi mana na sɔrɔ ndolantan na Espagne ale ni Portugal kɔni tiɲɛna o man ka fɔ maa si kɔ walontan gɛrɛgɛrɛ o ye nka n'u sera ka Ronaldo bila kɛrɛfɛ u bɛ gagner nka n'u y'a lajɛ o tɛ gagner n'a kɔni y'a bɛɛ tan n'u y'a kɛ danbile cɛnin ma ɲinɛ Lamini ma ɲinɛ sunɔgɔ Lamini ninnu bɛ ka kunu Keita Ana Jara Kassim Traoré a k'an bɛn waati wɛrɛ. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service